bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ nin Force Barkhane ka cɛbɔ min bilalen don ka taa Tchad jamana kɔnɔ komandaya la o bisimilala an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ Mali kɔnɔ tɛnɛn don tarata don Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw u y'u ka ladala ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ sigi wasabulon kɔnɔ olu de an don kaw ye bakuruba kunnafoni na sɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔw la tɛnɛn don an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita a ye Force Barkhane ka commandant dɔ bisimila min bɛ Jamena Tchad jamana kɔnɔ mɔgɔba fila ninnu ka kumaɲɔgɔnya bolila bamaganciya wale kɛlɛli kan ka bɔ farafinna cɛncɛn kan jamana 5 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ Ousmane Sogore bɛ walawalali caman kan ye Général de division François Xavier n'ale ye Force Barkhane ɲɛmaaba ye a ye a jira a ka kɔrɔfɔw senfɛ k'olu ka baaraw bɛ tali kɛ ko damadɔw la a fɔlɔ dankarili banbaciw la a filanan ka se ka jɛɲɔgɔnya bonya u ni Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ faamaw olu mun bi ni jɛɲɔgɔnya kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲalen don u ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a bɛ seereyali kɛ ka yira k'a fɔ u ka laɲiniba ninnu o sera ka nɔ camanw bɔ sabula ka ɲɛsi banbaciw ma bi ma tɛ se k'a fɔ ko banbaciw tununa nka u jɔyɔrɔ dɔgɔyara ka se ka se sɔrɔ marabolo dɔ kan k'o sababu kɛ u nɔbɔlen don olu fɛ su ani tile wa ko banbaciw tɔni kɔni b'u la sabula u bɛ to ka wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsi olu ma ani jamanadenw ma nka u b'o kɛ ni sira minnu ye o ye jitɔya siraw de ye olu kɔni bɛna tɛmɛ n'u ka baaraw de ye fo ka taa se donni min kama banbaciw ka se ka tunu ka bɔ adamadenw senkɔrɔ ani fɛn min fɛnɛ bɛ tali kɛ u ni Mali finitigilakaw ka jɛ ka baara la u bɛna bɔ siraw de fɛ ka kɛɲɛ ni Mali finitigilakaw ka minisiri ka laɲiniw ye ministre de la défense ani finitigilakaw ka ɲɛmaaba ka laɲini général Dako walasa ka se ka dɔ fara Mali finitigilakaw faamaw u ka dɔntaw kan olu ni Mali finitigilakaw ka baara o ye ko ye bi duguden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mun jaabi seereya sabula dugudenw de kama olu bɛ wulikajɔ ni kɛlɛw kɛ yaasa ka se k'u ka lakana sabati wa o kɛra baara fɛnɛ dugudenw ye mun faamuya o de y'a to Mali finitigilakaw faama u kunkolow mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la dugudenw labɛnnen don k'u bonya a ko fɛn bɛ tali kɛ Kidali ka koɲɛ la olu bɛ Kidali ka ban wa u ka laɲiniba dɔ ye Kidali kɔnɔna na ka fara diɲɛ seleke naani tɔnba ka basigilikɛjɛkulu kan MINUSMA ka se ka dugudenw ka lakana sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la don min na banbaci dɔw mana wuli k'a fɔ u bɛ taa bi Kidali marabolo kan yaasa ka dugu bila u ka sagoyaw la ani laɲini filanan bɛ ka ɲɛsi Kidali ma o de ye jamana gouvernement n'o ye a ka fanga ye a ka se ka mara kɛ Kidali marabolo kɔnɔ nka a y'a yira k'a fɔ o koɲɛ ninnu tɛ olu bolo ka taa se o don sɔrɔli b'a bɛɛ olu kɔni ka baara bɛna ɲɛsin ka dugudenw ka lakanaw sabati tarata don Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw y'u ka ladala ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ sigi in senfɛ yɛlɛmakura donna wasadenw ka biroko la i n'a fɔ komi a laɲininen don Mali sariya sen dɔ fɛ cogoya min na Amadu Kamara ani Ibrahim Kulubali olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Serifila Jabaraniso tɔgɔ la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ bon hakilina min bɛ na san o san de an b'a kɛ san o san an b'a ɲini ka dɔ fara a kɛcogo ɲuman kan donc hakilila nin san fana na an bɛ san sabanan na donc an ye bureau sigi a bɛ se ka minnu bɛ se ka baara kɛ ka baara kɛ a wagati la donc o de kama an ye bureau in sigi nin cogo in na ka sigi bɛnkan fana kan bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ bureau kan ka sigi tan hali minnu yɛrɛ fana ye a voter k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye u ka mɔgɔw fana donna kɔnɔ parce que groupe bɛɛ ka mɔgɔ b'a la donc ni groupe bɛɛ ka mɔgɔ b'a la ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila votera ou bien mɔgɔ 10 votera k'u t'a la ça veut dire que olu bɔra u ka groupe kɔ de sinon u bɛɛ y'a fɔ u b'a la parce que n'i t'a la i t'i ka mɔgɔ don a kɔnɔ donc bɛɛ ka mɔgɔ b'a la k'a ta groupe ni fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ y'i ka mɔgɔ di ka don a kɔnɔ na donc minnu ye votera non ils ont été indisciplinés par rapport à leur groupe c'est-à-dire u ma danaya da u ka groupe ma u y'a yira k'a fɔ u ka groupe ye min kɛ u ma bɛn wa donc olu yɛrɛ de b'u yɛrɛ dɔn mais u ma kɛ maa ye maa ladiriw ye parce que u tun kan k'a fɔ u ka groupe de la k'a fɔ u ma jɛn n'a ye hakilila an b'a fɔ k'aw barikada assemblée bureau sigi kɛra mais bureau sigira cogoya min na ɲina ani tɔw si ma kɛ kelen ka da kan n'i ye an ka sɛbɛnw ta k'a lajɛ n'o ye règlement intérieur ye groupe parlementaire fɛn fɛn bɛ yen député hakɛ min b'a kɔnɔ o place hakɛ de kan ka d'u ma bureau sigi tɔ la
an ka sɛbɛnw b'o fɔ n'o ye règlement intérieur ye article 11 na bon ni se y'a ye k'a fɔ majorité présidentielle o y'o article 11 sɔsɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna poste minnu kun kan ka di ADP Maliba SADI groupe parlementaire ma n'olu ye mɔgɔ 14 ye bureau kɔnɔna la ani commission kɔnɔna la u y'a caman tigɛ groupe parlementaire ADEMA olu ka dɔgɔ n'anw ye parce que olu ye 13 ye 14 ye u ye vice président d'u ma bureau la ka tila ka président commission d'u ma o si ma di ADP Maliba ni SADI ka groupe parlementaire ma donc assemblée nationale dun ye yɔrɔ de ye yɔrɔ min ni wasadenw bɛ yen ni jamanadenw y'u suganti u ka n'u kungo fɔ u kana yira k'a fɔ an ma sɔn nin ma jamana taabolo la an b'a fɛ jamana ka taa nin taabolo la a bɛ fɔ o de ma ko bɛjɛ fanga bon a ye kojugu don yɔrɔ min na ni mɔgɔw kan ka jateminɛ ko démocratie kan ka kɛ yen jamanadenw ka kuma kan ka fɔ an kan ka kɛ yɔrɔ min na walasa an bɛ se ka kuma o yɔrɔ ninnu na jamanadenw tɔgɔ la n'an bɔra o kɔnɔna la o bɛ démocratie tanya de fɔ u bɛ démocratie sɔsɔli fɔ o ye ko ye ko min n'a kan ka kɔn a ma bala an na ka da kan n'i y'a ye an bɔra majorité présidentielle la ni yuruguyurugu wale ninnu ani ni baara minnu ni a ti tali kɛ démocratie ani bɛjɛ fɛn ka taabolo la an y'o de ye k'o de kuma fɔ ka kɔn bi ɲɛ ka yɛrɛ k'a fɔ an bɛ ka taa sira min kan depuis san 2000 ni san 13 ladi minnu taara jamanadenw ye président de la république fɛ k'a fɔ yuruguyurugu bɛ kɛlɛ k'a fɔ ko jamanadenw ka intérêt de bɛ bila ɲɛfɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko bɛjɛ fɛn kɔnɔna la mun ni mun ka kan o de bɛ d'o ma an ye k'a fɔ o tun tɛ jamana taabolo ye donc an ma bala an na ni mun kɛra mais an b'a yira jamanadenw na k'a fɔ an ka baara ye mun ni wasadenya ye an groupe parlementaire min créé an bɛ continuer ka kɛlɛ kɛ walasa ka jamanadenw ka hakɛw k'u latanga ka kɛlɛ kɛ walasa ka jamana bɛjɛ fɛn k'a sinsin kura ye. Bon ni assemblée ɲɛmɔgɔso bɛ sigi waati o waati san o san falen de don ni falen kuma sera dɔrɔn kirikira waati ta de bɔra sa bɛɛ bɛ girin ka jɔ la jɔyɔrɔ kow bɛ b'a la hakilina kow b'a la miiriya kow la a bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ kɛ sugu bɛɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ bɛ daminɛ parti min fanga ka bon ni bɛɛ a bɛ daminɛ o yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ u bɛ wuli o yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ parce que ɲinan ta in na hakilila u ye nafasɔrɔ sira caman dayɛlɛ bureau mɔgɔw ye bon maintenant comme nafasɔrɔ sira caman dayɛlɛ bureau mɔgɔw ye ko budget ba dɔ dir'u ma donc o la f'u ka a segin u yɛrɛ ma min votera fo ka segin olu yɛrɛ ma donc o la mankan de wulila kirikira waati ta in bɛ wuli parti min bɛ fanga la komi RPM a bɛ wuli o de kɔnɔ fɔlɔ la o de wuli kɔnɔna na sisan bɛɛ y'a ye u nana ka na sariya bulon bɛ sigi sariya min kɔnɔ sɛbɛn dɔ bɛ yan n'o y'an ka sariya sɛbɛn min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko assemblée n'a bureau bɛ sigi n'a a ɲɛmɔgɔya bulon bɛ sigi u kan ka ko bɛɛ de kɛ walasa assemblée kɔnɔna na miiriya minnu bɛ yen n'olu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ n'o bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu minnu ye parti jɛkuluw ye députéw ye n'o b'o kɔnɔ ko ɲɛmɔgɔyaso in kan ka ko bɛɛ de kɛ walasa olu bɛɛ ka k'a kɔnɔna na o kɛ kun ye mun ye mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila donc ni hakilina bɛɛ bɔra fan kelen fɛ a bɛ komi o ye hakilina kelen pe ye mais n'a bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na o y'a kelen ye fila ye donc o tuma la o de fɔra sɛbɛn kɔnɔna na nka a fɔra ko assemblée kan ka i jija ko walasa a ka kɛ ten bon a fɔra ko k'i jija bon olu ko yɛrɛ sa ji yɛrɛ t'olu la yɛrɛ sanko k'a fɔ k'u b'a ja alors donc o de la o ye ɲɛmɔgɔ bulon in u y'a tila o fɛrɛ ma n'a kun taara i komi baara kun bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ n'a kun taara ɲɛmɔgɔyaso bulon kɔnɔna na mɔgɔ fila de kun kan ka k'an bolo ADP Maliba SADI bolo mɔgɔ fila de kun kan ka k'an bolo n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an kun kan ka jɔyɔrɔ 8 de sɔrɔ nka komi furugufurugu bɛ RPM kɔnɔna na dimijugu bɛ RPM kɔnɔna la bon dimijugu minnu b'a kɔnɔna na bɛɛ bɔra kalama mɔgɔw bɔra u ka parti kɔnɔna na ka da u ka jugujugu kan u ka jugujugu y'a to mɔgɔ caman bɔra u ka parti kɔnɔ députéw dɔw bɔra u ka parti kɔnɔ ka na fara ADP kan o députéw ni ADP députéw ni SADI députéw nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye hakili u ma bɛn u ma u yɛrɛ ma sariya lajɛ tugun u ma taabolo lajɛ tugun u y'u yɛrɛ de lajɛ bon démocratie fanga dun tɛ se ka kɛ ten parce que sariya taabolo hali ni mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ ye i seko bɛɛ kɛ tɛ o de ye démocratie fanga ye n bɛ se nin na n ka n ka sebaaya bɛɛ kɛ n'i ka sebaaya bɛɛ kɛ a bɛɛ bɛ k'i la. san o san an bɛ bureau ninnu yɛlɛma mɔgɔ kuraw bɛ taa ni mɔgɔ kura ma taa mɔgɔ kɔrɔ bɛ se ka reconduit i ka baara senfɛ i ka baara bɛ se ka to i bɛ reconduit ala barika la ɲinɛ
u ye ne bila u ye ne to nɔ na ka d'a kan peut-être n ye baara min kɛ baara diyara député tɔ ye n b'o barika da la ye o tɛmɛnen kɔ ɲinɛ biro sigi ma gɛlɛya komi salon ta parce que salon ɲɔgɔn faamuyabaliya caman yera a ko la a ye biro sigi gɛlɛya an bolo a sera yɔrɔ dɔ la fo député kun bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye majorité yɛrɛ ka député bulon ye mais ɲinɛ an ye ɲɔgɔn faamu an y'a jira k'a fɔ an bɛɛ bi yan Mali de kama an bɛɛ bi yan Elhaji Ibrahim Boubacar Keita u ka programme min n'a y'a dilan ni a bɛ yɛlɛma ministre fɛ k'a kɛ projet de loi ye olu minnu bɛ na an bɛɛ bi yan o voteli de kama jamana ka ɲɛtaa sababu la député y'a faamu k'a fɔ ka ɲɔgɔn kɛlɛ place kama foyi tɛ kɛlɛ in a tɛ foyi se mɔgɔ ma lebu kɔ an ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kulu kelen ye an bilalen don baara min na ka baara in kɛ ka nafa sɔrɔ a la ka wasa sɔrɔ a la ka sankɔrɔta sɔrɔ a la ka kunnawolo sɔrɔ a la. Salongo waati yɛlɛma kɛlɛli lajɛrɛ belebele a ta ko 21 na sigilen kɔfɛ Faransi jamana kɔnɔ n'o ye COP 21 ye labɛnw bɛ sabatili la ka COP 22 bisimila Marrakech novembre kalo tile 7 ka taa bila a tile 18 na o de hukumu kɔnɔna na kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ la Kuluba Bamako yan nɔ novembre kalo tile fɔlɔ laɲini gɛlɛn minnu ni mago b'a la lajɛrɛ in kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen sidɔnna kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ Amadu Jara ani Fuseni Keita olu de tun bɛ Serifila Jabani so tɔgɔ la nka a bɛ lase an ma Musa Fɔnba de fɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Faransi jamana kɔnɔ san 2015 laban daw la ka don san 2016 kɔnɔ diɲɛselikɛnani ɲɔgɔnkunbɛba dɔ kɛra Faransi faaba kɛrɛfɛ ni o ye Paris ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kunga min senfɛ jamana ɲɛma caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye bɛnsera ka kɛ ka dɔw ka jogo bɛ jogo la olu dɔw ka se ka dabila maanifin yɛrɛ fɛ min bɛ se ka to dugukolo min ni an bɛ ka bi n'a kɛn bɛ an bɛɛ lajɛlen mɔ nafa ye minnu bɛ fɔ anw kɔ olu fɛnɛ ka bɔ a nafa numɔ o jogo dɔw ye sisikuruw ni gazikuruw minnu ni an yɛrɛw ka mansimafɛnw labaaratɔ ni o bɛ fili ka waati yɛrɛ tiɲɛ COP 21 tɛmɛnen kɔfɛ Faransi COP 22 o bɛ kɛ Maroko jamana kɔnɔ don nataw la o de kadara kɔnɔ maa min bɛ an ka jamana ɲɛmayaso yɛrɛ kɔnɔ jamana ɲɛma kɛrɛfɛ a ka kɔrɔsigi Seni Nafo ni ale ka dɔnta ka wuriyalen don waati yɛlɛma kunkankow la a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan tarata don novembre kalo tile gale jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye Kuduba ye kunnafoni di kɛnɛ ka sigi sen kan ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma a b'a kunbɔ lɛrɛ kelen ani tila ɲɔgɔn na de kɛra Seni Nafo fɛ a bɛ ka walawalali kɛ waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ kɛlɛli kunga ani lajɛ min bɛna taa kɛ Maroko jamana kɔnɔ COP 22 Mali a bɛ taa ni hakilina minnu ye o kɛnɛ kan ɲininkaliw minnu ni olu dɔw tɛnguna Seni Nafo la kunnafonidilaw fɛ n'o dɔ ye k'a fɔ ɲɔngumɛw minnu bɛ ka kɛ ni u k'a ma ko COP 21 kɛra 22 bɛ ka na kɔri diɲɛselikɛnani setigi jamanaw ka hakilina labɛn nin dɛ de ka diɲɛselikɛnani sendan jamanaw koro k'u don u dɔngɔ da dɔ fɛ walasa olu setigi jamanaw bɛ se ka to u ka setigiya la diɲɛselikɛnani sendan jamanaw fɛnɛ bɛ se ka to u ka sendanya kɔnɔ wa Seni Nafo y'a jira a ka jaabi olu la k'a fɔ a n'o cɛ ka jan anw minnu ye diɲɛselikɛnani sendan jamanaw ye n'i y'an ka jamana ninnu da k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ degun yɛrɛ de bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ a ko misaliyala an yɛrɛw ka jamana ni o ye Mali ye ni ye Mali sigi sigiyɔrɔma 3 fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye cɛncɛnma yɔrɔ de ye Saheli kungo wa a yɔrɔw lasɔrɔ man di a jiko fɛnɛ ta ye gwɛlɛya ye barisabu ka da ka sanji tɛ labɔli kɛ bilen cɛncɛn bɛ ka yɔrɔ caman labɔ jiri yɛrɛ kungokolo fanda banda o fɛnɛ bɛ ka nɔgɔya dugukolow fɛnɛ barikaw bɛ ka ban o kɔrɔ ye dugukolo sɛnɛnen tɛ se ka nafaba lase bilen sɛnɛkɛla ma ko dun ka fa ka sabati an ka babuluw fɛnɛ bɛ ka girin o bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye ka degunba lase an ka jamanaw ma o tuma diɲɛselikɛnani sendan jamana ninnu ɲɛmaw u ka wulikajɔw bɛ kɛ mun de ye jamanaw minnu bɛ yen setigi jamanaw na ni olu de ye waati yɛrɛ cɛman ŋanaw ye ni u ka sisikuru ni gazikuru filitaw ye ka sabu kɛ u ka dilanfɛnw bɛ bɔ o de la izinibatigiw kuma ka kɛ olu fɛ u bɛ se ka dɔbɔ u kɛwale la n'o tɛ ɲɛ a kɔ fana fɛn dɔ fɛnɛ ka tɛngu u la u bɛ min bɔ nafolo la n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sendan jamana ninnu yiriwa barisabu ka d'a kan ni waati tiɲɛna bɛ jatew y'a yira k'a fɔ setigi jamanaw de ka kɛwale don a ko kumana farafinama ɲɛmaw baaraba de bɛ u bolo a ka kan u ka wuli kabini sisan de k'u jɔ u jɔyɔrɔ la
walasa degu minnu bɛ k'u sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ sababu la ni diɲɛ selekena ni setigi jamana u ka kuma a ko ka se ka dansira la ni fɛɛrɛ kuraw bɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sisikuru fiyɛw ni gazikuru fiyɛw dabila o fɛɛrɛw ka sigi senga o ka don bala bɛɛ lajɛlen k'o matarafa bɛɛ lajɛlen k'o labatu misaliyala courant minnu lasuru sɔrɔ yɔrɔ bɛ se ka kɛ tile o ka don bala énergie renouvelable o n'a ɲɔnaw min bɛ se ka to an fanda jamana ninnu an bɛ se ka kisi. Ka sanga ni farafina izinu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Mali izinitigiw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan kɛnɛ min kan u ka jɛkulu ka gafe kura o jira la an ka mɔgɔ minnu kun b'a kɛnɛ kan Usman Sowore a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali jamana bɛ jate farafina tilebiyanfan jamanaw fɛ jamana minnu n'u jɔyɔrɔ ka dɔgɔ iziniko la n'o b'a yira k'a fɔ u ka bamayɛlɛmali fɛnɛ ka dɔgɔ walasa ka yɛlɛma don o tɔgɔya in na o cadre de kɔnɔna na OPI l'organisation patronale des industriels du Mali n'o ye Mali izinitigiw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye a ye gafe kura dɔ bila sen kan mun bɛ wele ko livre blanc n'o bɛna kɛ sababu ye ka fura sɔrɔ ni koɲɛ ninnu na o gafe in kɔnɔna kumaw o de kɛra kɔrɔfɔw la kumabaw ye mun tɛmɛna OPI bureau ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka hakilinajigin kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen la don min bɛ farafina ka bamayɛlɛmali kofɔ journée de l'industrialisation de l'Afrique n'o kan ka sigi sen kan novembre kalo tile 19 ani a tile 20 nata kunnafoni di kɛnɛ ɲɛnamaya la jɛkulu ɲɛma fɛ Cyril Ashkar ka fara jɛkulu ɲɛma kan jɛkulu min bɛna farafina ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya Mali kɔnɔ la présidente de la commission d'organisation de la journée de l'industrialisation de l'Afrique Madame Benbara Jamila Fardiani ani ministre ka ciden ministre mun ka baara bɛ ɲɛsi ka ba don iziniko ani kɛnyɛrɛye la ministre de la promotion de l'investissement et du secteur privé n'o ye directeur national de l'industrie ye Adama Konate baaraw daminɛlen kɔfɛ OPI ɲɛma a ye hakilijigin kɛ k'a yira jɔyɔrɔ jumɛn bɛ iziniw na jamanaw ka ɲɛtaga sen fɛ ani ka sɔrɔ k'a da don gafe in kɔnɔna kuma kumaba dɔw la n'o tilalen don sigiyɔrɔma damadɔ a fɔlɔ jateminɛba 5 minnu bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka jamana sɔrɔ ko segin kɔ ani a iziniko a filanan ɲɛsin kan ka kɛ baara jumɛnw ma n'o kan ka kɛ sababu ye ka Mali jamana fara farafina jamanaw ka jamana minnu ni ɲɛta sabatilen d'u fɛ a sabanan ani laɲini 24 minnu kan ka sigi sen kan n'o kan ka kɛ sababu ye ka kɔrɔta ani ba don an ka jamana iziniko la o laɲini 24 ninnu na 6 ani tila o baarali bɛ senna ka ban 4 o bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaw ka yɔrɔ la gouvernement 13 ani tila olu ye kokuraw ye minnu kan ka sinsin fɛn minnu bɛ tali kɛ jɛkulu ɲɛma ka kɔrɔfɔw la jɛkulu min ka baara bɛna ɲɛsin ka farafina ka bamayɛlɛmali don ɲɛnamaya ale ye walawalali kɛ baara minnu bɛna sigi sen kan a don tɔgɔyaw la n'o dɔw bɛ tali kɛ ka lajɛrɛbaw sigi sen kan kunnafonidi kama mun sen fɛ kalansow ani dɔnta kawriyasow minnu ka baara bɛ ɲɛsin iziniko ma olu bɛna ye kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn kɛnɛ min bɛna kɛ izinitigiw ka seko ani dɔnko o yira kɛnɛw ye ani ka taa se minɛnw feereli ma minɛn minnu dilanna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana fɛ fɛn minnu bɛ tali kɛ directeur national de l'industrie ka kɔrɔfɔw la ale ye hakilijigin kɛ sababu minnu nana nin don in sigili ye sen kan ka ɲɛsin farafina ka bamayɛlɛmali don ma o sen fɛ a y'a yira k'a fɔ a taara diɲɛ seleke 4 tɔnba fɛ Nations Unies san 1989 waatiw la san 1989 a ka se ka ɲɛnamaya san o san novembre kalo tile 20 wa a taara ka don ba la diɲɛ seleke 4 tɔnba fɛ o donni kama yaasa a na se ka dɛmɛ don ka ɲɛsin farafina ka iziniko ma ne nin gafe kura in doni ye bala OPI bɛ fɛ ka misali ta jamana damadɔw kan i n'a fɔ Senegal, Côte d'Ivoire ani Ghana togoya min na an ka jamana Mali a bɛ se ka kɛ jamana yiriwale iziniko nasiraw kan sabula jamana si tɛ se ka ɲɛtagaw sɔrɔ n'a ti bamayɛlɛmali kɛ a yɛrɛ fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu n'o ye OPI ye a sigira sen ka juillet kalo tile 7 san 1975 waatiw la izinitigi damadɔw fɛ an ka jamana kɔnɔ wa jɛkulu de don jɛkulu mun tɛ politiki baara nasira si kɛ wa sigilen tɛ diinɛ ko kan ani nafolo ɲini kan o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye an ka bi sɔrɔlenw lajɛ araba novembre kalo tile 2 o de bɛna kɛ faransigaw ka kunnafoni jarinzo RFI o kunnafoni dila filaw Ghislaine Dupont Claude Verlon olu fale san zabana san gunbɛ ye coyi bawo ko in kɛra san 2013 novembre kalo tile 2 a kɛra Mali kɔrɔyanfa dugu min na o ye Kidali ye
u n'a ko kun ye de ko wasadensigi kalataw u b'a lajɛ k'o kunnafoniw lase u ka kunnafoni diso la ni o ye RFI ye. maa ninnu fara fa cogo min na hali sini a ko bɛ ka ɲɛɲini a ma se ka ɲɛ sɔrɔ. nka don min na faali in kɛra Bamaji jɛkulu min bɛ jamana kɔrɔ yan fɛ Al-Qaida o Maghreb Islamique Hakimi olu y'a jira k'a fɔ olu de ka kɛwale do. Bebe in kɔni na maa minnu kɛn bɛ ka tɔ dɔ sigi walasa kunnafonidila Ghislaine Dupont ani Claude Verlon olu fara fa cogo min na o bɛ se ka dɔn. u k'a ma ko Association des Amis de Ghislaine Dupont et Claude Verlon olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw Faransi jamana kɔnɔ olu bɛ k'u da k'u bonbo ye maa filaw ka faali la ko a barata k'u bɛ fɛn caman kalamɔ a la. jɛkulu in y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmayaso ka taa se Faransi lakana tigilamaw ka ɲɛmayaso ma k'u bɛ fɛn caman kalama maa filaw fɔ a cogo la. fɛn min b'u sɛmɛndiya u yɛrɛw bolo. Marsikalo tɛmɛnen Faransikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya koɲɛw ma Jean-Yves Le Drian ale ka dantigɛli dɔ senfɛ ale y'a jira kunnafonidilaw n'a ni ɲɔgɔn cɛ ko maa fila ninnu janfara de Kidali. jɛnnu y'u janfa a da ma se o mɔ ɲininkaliw gwana a la a ma sɔn fiyewu ka bɔ o dakuru ɲɛ kelen kan. o tɛmɛnen kɔfɛ Association des Amis de Ghislaine Dupont et Claude Verlon maaw ka fɔ la jamana ɲɛmaa yɛrɛ François Hollande kunnafoni jari gafe min bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko Le Monde ani olu ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya dɔ senfɛ k'a da porokoto n'a kɛ k'a fɔ ko novembre kalo tile 7 san 2013 tile 4 kunnafonidila ninnu b'ale kɔfɛ ko Serge Lazarevich san 2011 novembre kalo la Faransikaden fila minnu minɛna Omori dunanjigiso la ni wulikajɔw labanna ka kɛ sababu ye k'u bila Bamajiw fɛ ko Bamaji ninnu nɔ bi sɔn ka ye Ghislaine Dupont ani Claude Verlon ka faali fɛnɛ na. o de kosɔn Ghislaine Dupont ani Claude Verlon u ka lapasatɔ in bɛ k'a jira k'a fɔ a bi waati jan bɔ olu bɛ k'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la u ka wulikajɔw kɛ Serge Lazarevich a ka bilali ani Ghislaine Dupont ka faali yala u bɛ ɲɔgɔn na wa u ka ɲɛɲini ka dɛsɛ kolokoto o ma se ka kɛ. yɔrɔ wɛrɛ min fɛnɛ ye kɔnɔganko ye hali bi maa ninnu bolo u ko Faransikaden laban minnu sera ka bɔ Bamajiw bolo ni wulikajɔw ye minnu minɛna Niger Arleta uranium bɔyɔrɔ la Daniel Laribe, Thierry Doll, Pierre Legrand ani Marc Ferré olu fɛnɛ sera ka bɔ bolo la ka bɛn ni octobre kalo tile 29 de ye san 2013 tile 3 o kɔfɛ Ghislaine Dupont et Claude Verlon nvara. ɲininkali tɔ min bɛ yɔrɔ min na sisan Ghislaine Dupont ani Claude Verlon lapasatɔ in bolo François Hollande k'a jira k'a fɔ Serge Lazarevich ale min sera ka labila Bamajiw fɛ ni Faransikaw ka wulikajɔ ye ko Bamajiw nɔ bi sɔn ka ye Ghislaine Dupont et Claude Verlon faali la u f'ale tile 4 na. Faransi ma ɲɛmaw ye wulikajɔ jumɛn de kɛ u ni Bamajiw bɛna ka jumɛn de ka Arlete otage ma naaniw bilatɔ barisabu ka da kan olu bilalen tile 4 na de Ghislaine Dupont ani Claude Verlon fɛnɛ fara Bamajiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Al-Qaida o Maghreb Islamique. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ furubakalata min kɛra dimanche tɛmɛnen jaabiw bɔra k'u bi kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante ma ɲɛma Yusufu Bagayoko fɛ a ka jaabiw ye a jira k'a fɔ maa minnu y'a jira Côte d'Ivoire ka denw na k'a fɔ jamana sariya sunba kura min hakilina tara Alassane Dramane Ouattara fɛ k'u jɛnnen don ni a ye n'i ye Côte d'Ivoire ka denw sigi 100 sara la 93 ni kunkanfɛn bɛɛ lajɛlen jɛnna ni a ye maa hakɛw minnu bɔra ka taa kala ta fana ni u k'a ma ko taux de participation 100 sara la Côte d'Ivoire ka denw na 42 ani kunkanfɛn maa minnu kuma jɛ ni jamana sariya sunba kura in ye ni olu ka kala tata kɛra a ye 100 sara la Côte d'Ivoire ka denw na 6 ani kunkanfɛn dɔrɔn de sera ka kala ta o la o b'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana bɛna don fanga kun sabanan kɔnɔ ni u k'a ma ko 3e république ni kalata in jaabi sɛmɛndiyara jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ fɛ Conseil constitutionnel. Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma ale de ye hakilina in da k'a fɔ a bi yɛlɛma don jamana sariya sunba la ka sabu kɛ kuma cayalen kun don Côte d'Ivoire ka denya yɛrɛ kɛ ngomɛ a dama ko ye u n'a ngomɛ ni hakilina dɔ ye ko Ivoire te kabini san 1993 waatiw la fɔ kana kɛ k'a fɔ jaso ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ san 1999 dɔw y'a yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ Côte d'Ivoire ka denw yɛrɛ dama bɛnbaliya a lasulu ye o yɔrɔ in de kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maa min ni o kan ka se k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini sariya sunba kura min bɛna sigi Côte d'Ivoire jamana kunna jamana ɲɛma danganjɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛna ye a kɔnɔ ni u k'a ma ko poste de vice président wasabilo filanan fɛnɛ bɛna dayɛlɛ ni o ye Sénat ye laadala ɲɛma minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ olu fɛnɛ ka bulon o bɛna sigi sen kan ni u k'a ma ko chambre des rois et chef traditionnel jɛkulu min wele ko conseil économique social et culturel o fɛnɛ ka fanga bɛna walankata ka se sigida ni jini kungo lakanani nasiraw ma environnement fanga sinamatɔw kɔni olu fura dama bɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma donni jamana sariya sunba la k'a kun dɛ ko jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara n'a nɔfɛmɔgɔw kɛ mɛ k'a ta de k'u ka fanga sinsin jogo ɲini.
Rwanda jamana kono jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira senga min ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ san 1994 Rwanda bɛɛ fa kunga u k'a ma ko génocide rwandais. O jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'a ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔ k'u bi k'a jira k'a fɔ Faransi jalabatigi 22 ɲɔgɔn na bɛ yen minnu ni olu ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira u la k'a fɔ Rwanda jamana ɲɛma don min na bɛɛ fa yɛrɛ bi daminɛ Rwanda jamana kɔnɔ ni ale tun bɛ fanga na siya min bɛ wele ko Hutu olu ka maa Juvenal Habyarimana min ka pankuru jigira ko surasi 22 ninnu Faransi ka denw na k'olu sen bɛ la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Rwanda bɛɛ fa in maa 800 ɲɔgɔn na de bɔnɛna a nin na san 1994 avril kalo tile 6 maa min na Juvenal Habyarimana jamana ɲɛmaa bɔtɔ taama dɔ la ka don jamana kɔnɔ Rwanda n'a ka pankuru jiginna. O donni kama siya min bɛ wele ko Hutu ni olu ye maa fanba ye Rwanda jamana kɔnɔ olu de tun bɛ fanga na wa Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame a n'a ka fanga a fura dama a bɛ ka bolongɔniden ɲɛsin Faransi jamana de ma k'a fɔ olu minnu kun bɛ jamana kɔnɔ Rwanda o don k'olu farala Hutuw ka fanga kan ka olu ka siya kɛlɛ ni o ye fulaw ye Tutsiw. A kun kɛra gɛlɛyaba ye Faransi jamana ani Rwanda jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɔsada in na nka Faransigaw yɛrɛ kun y'a lajɛ ka ko in banjogo ɲini u kun ye kiiriw minnu dayɛlɛ ka ɲɛsin a ko ma ko walasa jɛlenya ka se ka kɛ a ko kunga u labana ka kiiri in bɛɛ lajɛlen jɔ nka kɔsada in na Faransi kiiri ɲɛmɔgɔ dɔw de n'an bɛ ka na ko lawuli ko kura ka sabu kɛ ko Paul Kagame jamana ɲɛma ko a nɔfɛmaa kɔrɔ dɔ bɛ yen min n'a tɛ ɲɔgɔn ganfɔ bi ni o kɛn bɛ ka jamana bila ka taa bisimila minɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ Faustin Kayumba Nyamwasa k'o kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Juvenal Habyarimana Hutuw ka maa min kun bɛ fanga na n'a ka pankuru jiginna ko ale tun bɛ Paul Kagame nɔfɛ a waati ko ale b'a seereya k'a fɔ Paul Kagame de ye pankuru in jigi o kɛra sababu ye ka Paul Kagame dɔrɔ o de kosɔn Rwanda jamana u ye sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu min sigi sen kan o n'an bɛ a jira k'a fɔ ni Faransi bɛ k'i bolongɔniden ɲɛsin anw ma k'a fɔ anw nɔ bɛ sɔn ka ye Juvenal Habyarimana ka pankuru jiginni na anw ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛn minnu jira an na Faransi kɛlɛcɛ 22 bɛ jalatigibaw olu sen bɛ Rwanda bɛɛ fa in na barisabu ka da ka jɛɲɔgɔnya de kun bɛ o ni o do fanga ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Juvenal Habyarimana ka fanga ye Hutuw ka fanga o surasi ɲɛmaa 22 ninnu na minnu bɛ yen ni olu dɔnnen don kosɛbɛ Général Jacques Langzade Faransi ale de kun ye surasiya ɲɛmaaba ye a don ani Général Jean-Claude Lafourcade kɛlɛbolo min kun bɛ Rwanda jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka yamaruya kɔnɔ ni u k'a ma ko Force Turquoise wali kelen Opération Turquoise juin kalo tile 22 san 1994 ale de kun bɛ o ɲɛmaaya la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Juvenal Habyarimana Rwandakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ in min ka pankuru jiginna ni a ye a don dɔ Rwanda jamana dafɛ dɔw fana y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ nɔfɛmɔgɔw u ka siya ni o ye Hutu ye olu yɛrɛ de y'a dabɔ a kama k'a fa barisabu ka d'a kan maa o kuma ni Hutuw ka siya y'a yira k'a fɔ u ka lajɛ u ka wulikajɔ kɛ Tutsiw nɔfɛ filaw k'u ban siɲɛ kelen a bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ ko jamana ɲɛma Juvenal Habyarimana kun ye basigi karamɔgɔ ye a kun bɛ bana minɛ ani kɛli cɛ maa bɛ maa na olu dɔw nana tɔɔrɔ k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ an tɛ ka se ka filaw ban ni o ye Tutsiw ye jamana ɲɛma Juvenal Habyarimana de bana minɛ bɛ an ni u ni ɲɔgɔn cɛ o kumana an b'a lajɛ k'a fa n'an y'a fa sa o y'a kɛlen bɛɛ lajɛlen n'i ka tila ye sa n'i ye min sɔrɔ ni bese kɔni ye i b'o n baki. Ethiopikaw ka ministre ɲɛma Haile Mariam Desalegn ale ye yɛlɛma don a ka gouvernement na tarata novembre kalo tile gale yɛlɛma min kɛra an bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Ethiopie jamana kɔnɔ kabini Tigreyanw nana fanga na Tigreyanw de ye siya ye min man diya kosɛbɛ Ethiopie kɔnɔ nka olu de bɛ fanga na bi u ye maa minnu ka fanga ban o ye siya ye u ko min ma ko Oromo wa Oromo ninnu bilama olu de kɛn bɛ ka wulikajɔw dabɔ Ethiopie jamana kɔnɔ ka fanga bɔ a taabolo kan ko Tigreyanw kɛn bɛ ka jamana ta k'a kɛ lemuruba ye k'a bɛn u kelen dama o k'a sera dabila ye Oromo bɔra fanga na ɲinanya san 25 de ye nka minisiri ɲɛma Haile Mariam Desalegn a ye yɛlɛma kura min don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ minisiri caman donna minnu ye Oromo siyaw ye Ethiopie gouvernement yɛrɛ kɔnɔ dankɔrɔba 2 kɔni bɛ yen minnu ni olu ka taali jɔra maaw hakili fɛ o ye kunnafonidi minisiri ye Getachew Reda nka ale yɛrɛ kɔni kun tɛ maa mandiba ye Oromow ka binaku ka fanga sinamatɔw ka binaku ka sabu kɛ ko maa jamanen bɛ sɔn ka kɛ minisiri min fana ɲɛsinnen kun don Ethiopie ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Tedros Adhanom ale fana ye wala sɛmɛ nka ale ka wala zɛmɛ ma bala ma na barisabu ka d'a kan diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ale bɛ ka o ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲini o kumana ale nati fɛrɛ o baara mɔ siɲɛ kelen nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye minisiri 5 ɲɔgɔn na minnu tɛ jamana ɲɛmayaso fanga ɲini jɛkulu tɔndenw ye olu ka se ka don
Ethiopie gouvernement kono ministre ɲɛma Haile Mariam Desalegn a y'a yira a ka hakilinaw na k'a fɔ nin sen a t'a fɛ ka baara kɛ ni politiki maa caaman ye u ko maa minnu ma ko technocratiw ni olu ye baara ɲɛdɔma ŋanaw ye maa faamu ɲanenbaw a b'a fɛ k'olu de caya gouvernement kɔnɔ walasa wulikajɔw ni funu minnu bɛ Ethiopie jamana kɔnɔ o funu bi se ka mada Ethiopie ministre ɲɛma a ye yɛlɛma kura min fɛnɛ kɛ ka nɔgɔyada kɛ o ye maa 2000 minnu minɛna kabini état d'urgence sigira senga Ethiopie jamana kɔnɔ ni nin y'a jɔ a furanjɛ 3 ye o maa 2000 a y'olu bɛɛ lajɛlen bila. Diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ basigili ma casque bleu banfula bulamandigiw olu minnu bɛ Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ jaraki na mɛ ɲɛsin u mɔ bi k'a fɔ u ma se k'u jɔyɔrɔ fa barisabu ka d'a kan juillet kalo la faaba yɛrɛ kɔnɔ Juba Riek Machar jamana ɲɛma danga ani jamana ɲɛma Salva Kiir ni ɲɔgɔn cɛ mankan senfɛ maa caman de bɔnɛna ani na bin kɛra muso dɔw fɛnɛ kan a barata diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu minisi kun bɛ Sudan du Sud jamana kɔnɔ a kɛra u bɛɛ lajɛlen ɲɛbosolen ɲɛna u ma se ka fɛn bali o de kosɔn maa min ye a ɲɛmaa ye o de kosɔn maa min y'a ɲɛmaa ye Keniyankaw ka den do Johnson Mogowa Kimani Odiengi ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la sɛgɛsɛgɛliw ye a jira diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies fɛ k'a fɔ fan filaw karilen ɲɔgɔn na basigili jɛkulu ye ta kɛ jɔseere ye a ma se ka maaw bɔ ɲɔgɔn na a ma se ka maa nanama sumaninw fɛnɛ lakana hali maa minnu ye dunanw ye ni olu n'a mɛ diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka bolofara wɛrɛw ka kana dɛmɛ don hadamadenya nasiraw kan olu musomanin dɔw bin kɛra olu ka u ɲɛbosolen ɲɛna u ma se ka foyi bali. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ ni ye bataki ye min bɔra jagokɛlaw ka soba kɔnɔ ka da Chine julabaw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ visa ko gɛlɛya min ni o tun bɛ Mali jagokɛlaw ani Chine jamana ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen nɔ ka sanga ni bɛnkan ye min tɛmɛna Mali jagokɛlaw ka minisiri ani Chine lasigiden ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni aw minnu mago bɛ visa ko la ka taa bila fo ka taa bila don min na olu bɛ se ka wuli ka t'u ka dossier bila chambre de commerce la jɛkulu dɔ sigira o minɛli ko kunkan novembre kalo tile fɔlɔ ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw bɛ se ka nɛgɛjuru siraw banba 66 72 47 62 wali kelen 76 15 01 30 dossier minnu ni olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taa bila passeport biométrique walima CEDEAO certificat de nationalité et registre de commerce numéro d'identification fiscale et relevé bancaire 3 mois et réservation d'hôtel et réservation billet d'avion ani invitation du partenaire chinois ni aw bɛɛ lajɛlen ni aw minnu mago bɛ nin ko in kunkanko kuma la aw bɛ se ka weleli banba nɛgɛjuru kube ninnu na n bɛ segin a kan 66 72 47 62 wali kelen 76 15 01 30 ni ye bataki ye min bɔra jagokɛlaw ka soba kɔnɔ a tɛgɛnɔ bila kɛra novembre kalo tile fɔlɔ de k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn